Ala ka Malija ka ja ka kɛ malidenw yɛrɛ sago ye wallahi nka n'a fɔra malidenw sago bɛɛ sago tɛ ɲuman ye maliko in fana na Ala ka kɛ maliden ɲumanw sago ye ani Ala yɛrɛ sago o bi diya an ye hali jabaru wahidu danta ale la o k'a dɔn a bɛ tanu de k'a barikada sanga ni waati ni ka wale ɲuman dɔn kɛnɛ bɛɛ ka sanga bɛɛ la ka kɛta bɛɛ la n'an ye so fila masa tanu ani tanu ka kan ka sabu kɛ k'a dɔn jabaru wahidu ale ye diɲɛ sosigi ani kiyama o tigi masa ye nka diɲɛ sosigi masakɛ u bɛ t'u dantigɛ masaba min ɲɛkɔrɔ ni anw y'ale tanu ani tanu ka kan min y'ale ni an yɛrɛ jabaru masa tanu kɛnɛ min ka Yusu arasulu bi tanu ye k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidiya kan o sangala an masaw fo k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn dantɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka foli la an bolo u yɛrɛ sara fana tɛ an bolo Yusu an bɛ dugawu de k'u ye hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ kabanakɔrɔ bɛ basi kura kan'u si sɔrɔ janko k'u o tɔɔrɔ tun ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o dugawu la o kumana Yusu kanuba jama ka fɔ k'u barikada u ka kanuya la k'u ni cɛ u yɛrɛ ye Ala kanu nimisa Ala kama kanu yɛrɛ fana nimisa t'a la k'u ka bisimila n'an y'u bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen n'u ɲamadalen don k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an fana ye fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw sugandi o kelen kelenw de taara o na kɛ k'u garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala ka nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigiw Ala k'u nɔgɔya u yɛrɛw ye k'a f'i ye ko Traoré monsieur le ministre tu es ministrable hein kɔri baasi kɔni tɛ non mais tu es ministrable mais après la transition o transition mana tɛmɛ tu es ministrable waati tɔ man jan ti fɛ i ka taa fuguri bɔ dabada la dɔrɔn parce que Mali ministériya kun kɛra wagati dɔ la i b'a fɔ ko sotoramata o b'a la dɛ o ye valeur bɔ ministériya la an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ n'est-ce pas hein an ye dɔw ye ministériya la Mali la tiɲɛ yɛrɛ la olu n'a kun man kan nka sababu si on a un régime faible latigɛ kow tɛ i bɛ ko bɛɛ ye jamana kɔnɔ a ma fɔ e ko bɛɛ tɛ ko bɛɛ ni bɛɛ kɛra ko bɛɛ diɲɛ bɛɛ tɛ wuli wa bɛɛ man ka kɛ ko bɛɛ o de y'a to bɛɛ ma kɛ ko bɛɛ ndesani kana jigi u la ko bɛɛ n'a tuma don kira bɛɛ n'a ka sahaba masa bɛɛ n'a tile baji bɛɛ n'a ka bama kulu bɛɛ n'a ka nɔnfɔ nindo ndesani awo nindo Ala ka barika du la amina ya rabbi Ala ka barika du ya rabbi bi jamana in dɔn kojugu a bɛ kɛ cogo di moro k'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn i y'a mɛn i bɛ e filɛ nin fugulan ni bilennin b'i kun na Mawri Igor ka fugulan ɲɔgɔn sɛbɛ lande don ani Amadu ka fugulan ɲɔgɔn ka tila ka guloki i mana guloki don i b'a na fugulan don nka mɛ n'i ye ko dɔw ye i bɛ maa min n'o yɛrɛ ye a ko kɛbaa ye i b'a ye maa min na o tɛ dɛ ayi min yɛrɛ b'a ko kɛ i bɛ barika lase o de ma n b'a fɔ min gindo ye k'a barika merci à sa place ko merci à sa place mais je crois que i fana ka karibilati sigi cogo je vois que i fana ka karibilati sigi cogo ka ɲi a kuturu man ka ɲi sapu ɲana kuntɛgɛ bɛ mɛnɛmɛnɛ ne fana bɛ ba ɲini fo ne bɛ ba ɲini fo k'a fo fana ka ni jo Ala kosɔn sa an bɛ ka gido ne sani ni do moro tiɲɛ yɛrɛ la an ka barika da an da ninnu ye koyi bolokolo kanu bon maa min kan ka barika da a furumuso ye Mali bɛɛ i b'a tigi dɔn wa Daramani Alu Kɔnɛ Dak a bɛɛ n'Ala cɛ wallahi n ye ɲuman de d'a ma nka a t'a dɔn cɛni n'a mankan ko bɛɛ garisɛgɛ ko ye ani sabu ni kabini baze yarɔ Mali bɛɛ maa min bɛ ko Gesner t'a minɛ yɛrɛ yɛrɛ o dara ye non c'est vrai mais tata y'a a ka kotiri dɔ dɔrɔn ka sin k'a dilan y'a minɛ anti Gesner kɛra Gesner ye non mais tata tu es forte hein à vrai dire non n den ka ɲi n sɔnna Badagi a m'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ko a kɛra fama ye o kɛra dɛ hali n'an t'a yɛrɛ ye sa ani fɛn min bamanan an b'o fana fɔ o bɛ fɔ o ye a nɛmo ye daɲɛ kelen da mɛgunnen don a fɔra i ye ko da gulobara ni sigira fɔ manda ka ban e bɛ mun nɔfɛ to i fana a y'an b'a kuma fɔ de a bɛ fɔ kɛ wala a nɛmo an famara dara k'a nɛmo ma a ti ko a la da mɛgunnen don o mɔti mɛ ku Ala ka ŋunaja moro nɛgɛw karafe Batoma Gane an n'a fɔ ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati moro a k'a dɔn n'an taara réalisation na Awa Tapili Ture ale bɛ yen an b'a fɔ ATT o fɛ minɛ moro n'o bɔra yen Bouakari Jara Bada fils de pétrolier a fɔ Nabaru ye ko Messi bɔra Barça la faden wɛrɛ tɛ Nabaru la Messi kɔ ne ɲɛna Barça do kɛ ayi Messi i ye ko kɛlɛ
Messi dun fade ka caga ya ci abeda igongo yode. A fade ka caga ya ci abeda igongo yode. Ma fa dingeni. Ugo ka ma fefe ke nyina ya karaba ka ke ka lebisi. Ugo ka ya shibe ke ndula ci tongele na. O aya ira fana ka bse ga boto ina ko wakla ga maya ke. Abana. Adandu yi. Abana. Ben afere yire kun masa. Ay mamutu tu ya kabaloti. Mexico. Abana. Ni Barca ko do anodo. Ni Mexico re fana do. Anodo. No do. Ode. No ya diteo. Adna do. La no. Ala ka nguna ja. Ala ka so wana ba. Muro andi nyina ande ngeri ngo. No e Amadou Kebe. Dr Keb. Muro abe aba binye akontunda. Ma tada binyo nyeka. Amajanye de. Ambanyi ma nyamo fe. Ani jamana deun fe. Ali bi angande ngani nyini. Amana ke mawo mabulo ni kloba angana ika nyama ka ekebula. Abana. Dokotoro du. Abana. Ayabla. Ndesani. Don ligala demseni. Wallahi. Muro akanga da jel makadi. Dumso mbe yere nyini na abu ko lu nyini. Ni here. Ala ka nguna ja. Do ka mumbe jamana fe munu yere buga jamana deun la nyene je ku nyina kololo ko. Ube fe ka nyina finge ka do ansigi nyoye ha. Ndesani. Ala ka chene nyuma siga so mama. Darkeb. Ala ka nyuma sigi. Muro ambe edo sebe ngono. Kefa sangare te phobia. Kefa. Abe boy ni dache. Na yika sécurité le délaissé. Tu vas voir. Non, Kefa c'est dona. Eko chugodi. Don blabon là-bas Kefa ma bosser ser ko fe. Bona mo ke aba kale de. O fen fla ko ndo. Ni Kefa mo o sincere ke abi kalike. No make few doma wasa. Ala ka gudaja. Awa keta. Madam Guate amafo alebe secretary ala. Muro kumfulo. Mbadima. Muro awekado ni fodegana ga yamaria. Fokati dwanna. Awo. O nyamine ni bonyae ka barka daka. O kuma yusu ireba fo chugomina. Sisa ko ne ba soro bela jile chugoro benedo. Do ku damne do. Endene ire ka do dima karido mono bodi. Nga ba soro faru fale yani faru ka bonyona ambe ni dabo kama ka ga nyini jama fe yusu ka doni kuna funi nango ambe doni kuna funi ambe doni sebe mi o 22 septembre 22 septembre ka do ka fo am touré ale kan nobla bia fe mi ka do ka fo songo o glon mi ka do gloni o kera kanye shi bara bulu dale kerengere nema bara bulu dale kerengere min tumbe ka do sogo songo ko fo ba flani mugani kile saina aywa ko ibaye ka fo yusu ko minye josin kerengere gangata ani dabulo nyuma ganga nyini ya saka la klininge ka nyeshin okoma ko sikekembe ko kono ga beni bitarata sini tarata doyin okmana ko kabi ka do kle sababo nyongo mamu sigile do anyebala ka fo sugo atiga yanga dogo fiola bama ko faba kono ani kati osigi daula ibaye ka fo yusu ko ode ya tosa femi ka do gouvernement ko alenni ka do franje funga gouvernement ani ka do wayu oluka la fasali tonje kuluba ku tunye benga minge ninka wuli no koe ko dona bo ikado sugo songola ka be mawju fadama femi ikado ko abina keni ikado wuli ka jo krengere nenye abe fomi mako opération spéciale viande bovine ba flani mugani kile saina yusu iba ka fo ko ako ko kalo fla kundala ko bengero oka nga communique dona na jira ka fo ministre so menye shinendo julaya ananga furbacha anincha gada ulu ko nyanya boma ani ikado ka fo alen na kuna fundo boka bi ka beni utukalo okle nani go ikado ministry so akoko anisogo yale ka ikolosiluke abina kuna foni nda ikado sugo adumba ukloka malideun uluka ikado nafakama ko minye ikado mado yeku ikado bakamfaka jopeu ninga sugo fere fana ko nyongiri kuma ko senika jekulu mununu yubulo no bla benga sebena ubena fe minga mimbi talike ikado sugo oferelila bamako dogo fio ani kati dogo fio la kuma na ko minye ikado ka ko sara ko nganga to sena abe fomi mako subvention buruburu membe duma yasa busika songo be ma ujufa dama yusu ko ikado ko obina ke ikado bunyani karama kono konga ikado ka ko amawale ya ochugola ko go femi ikado ningo nununye ko jamana ka ereka furuba wagande ko ningo numbela be jelebi na bo okono okuma femi ka nyeshi wala halama la seli oye munjira ministry ka fola mi nyeshi ne do ikado julaya ko nyana boluma Mahmoud Old Mohammed akoku yengani asiri ko ka ikado sugo fere ko nyongiri awo ko mi nyongiri la ka be talike opération spéciale ko nyinga ba flani mwani kile saina ko foka tasi wati were ma umami re buluda utukalo kile nani ba flani mwani kile sana awo
fɛn min ye communiqué in kɔnɔna ye a y'a prépare latigɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye jɔsen kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ani jɔsen kologirinw ko olu bɛna ɲini ko olu bɛna ta sigi ka kuma sen fɛ sigi ka kuma bɛna kɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ balalen kɔnɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ balalen min ni i k'a dɔn conseil national des prix minnu bɛ sɔngɔ sigi olu ka i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu ko u bɛna sigi a ko kuma o bɛna kɛ ka bɛn ni tarata don ye utu kalo in tile 2021 san na a kun ye mun ye u ka bɛn kelen ma yaasa sɔngɔ ka sigi a cogo la sogo sɔngɔ i k'a dɔn a ka kɛ bɛnkan kelen ye a feere ka kɛ o cogo fana na AM Touré ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ i k'a dɔn 22 septembre kɔnɔ Isu ka bidon bɔli don ala k'a ko nɔgɔya ni sogo ko in kɛra gasi ye so bɛ ɲini ka da ɲin na cɛninw dunda k'u ban jɛgɛw olu sɔngɔ montera o sɔngɔ montera o hali n'i ko i bɛ jɛgɛ buti san bi a sɔngɔ montelen y'a i b'o ye jɛgɛ ni ye boy a yɛrɛ tɛna Mali la bilen o hali n'a bɛna madala ni dɔ n'i y'a dayɛlɛ f'i bɛ numu sɔrɔ a kɔnɔ i ta y'a da i ko jɛgɛ tulu don a kana fɔ k'i kun kɔrɔta n'an bɛ b'a fɔ n ka taa jɛgɛ su san wallahi ko kɔgɔji jɛgɛni kɔgɔji jɛgɛni don dɛ a dɔw bɛ mɛn dɛ y'a sunbalaji bɔ ye ala k'an kunna ja moro a bɛ sɛbɛn da Zeniti Bale awɔ min ye an ka dugu min bɛ yen n'o ye Buguni ani Sikaso Kucala an ka premier ministre min bɛ yen n'o ye cɛfurancɛ fɛ ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale a bɛ k'a dɔn nin y'a ka bɔli fɔlɔ ye ni ka taa jamana a bɛ k'a dɔn a kɔnɔna na o de kɔnɔna na sa muru a bɛ k'a dɔn min ye Choguel Kokala Mayiga a gatigɛra yɔrɔ minnu gatigɛra la nin tako fɔlɔ la o ye Buguni Sikaso Kucala min ye délégation premier ministre a n'a ka délégation u ka taama min kɛra nin taama ye a bɛ k'a dɔn premier ministre kɔni a taara ɲɛfɔli kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga min ye a bɛ k'a dɔn maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka nin cɛ in k'a bisimila Dr Choguel Kokala Mayiga a n'a ka délégation u kɔni u ka taama kɔnɔna na min ye u taara ka taa dugutigiw ni alimamiw fo n'o bɔra a bɛ k'a dɔn an ka cikɛlaw moro maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maagwan kɛ n'anw bɛ don olu la hɔrɔnma la o tɛ anw nga a bɛ k'a dɔn min ye samɔgɔw ye wa dabakalaso bolibaw de ko don a banna Tɛlɛbugu ɲɛbɛrɛ u b'a sara dabakala la ka dugukolo ferekete yɛlɛma ka ɲɔ dan ka tila ka balo bɔ a la k'a karaba ka an b'a an nuri a b'a nuri hali mɛnɛmɛnɛw b'u nuri cikɛla fɛ a banna o de la a bɛ fɔ kuma la ko ni cikɛla in miira ka sɛngɛ la k'a ni maa ti jɛ ɲɔgɔn nka o t'a bali n'a tilala sɛnɛ in na ni ɲɔtigɛ waati sera i b'a sɛngɛ bɔrɔntɔra ka bɔ a farikolo la pewu a banna nisɔndiya ni Ala ka masaya ye cɛ moro Jabaru Wahid min ye o cikɛla minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye ale kɔni nin dama daminɛ min ye Asumu Koyita o tɛ dɔwɛrɛ cɛfurancɛ fanga o maa ɲɛmaa don min ye ale kɔni a bɛ k'a dɔn min ye a mana o ɲinama wa min ye o ka cikan ɲɛ a y'o lase dɔwɛrɛ tɛ jamana in a tɛ se ka basigi cogo si la jamana in an tɛ se ka Mali kura sɔrɔ cogo si la ni malidenw ma bɛn ni malidenw ma sɔn ni waati ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila walasa an bɛ se ka a bɛ k'a dɔn min ye jɔsen kura don jamana in kɔnɔ k'a ko bɛ gɛlɛya farafarali san 7 tɛmɛnen kɔ an fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔ dɛ nka a timina ka di Mukutari ye kalo 9 kɛ an b'a mɛn k'a taara Suguni kɔ Mukutari wani sa e ɲinana kelen ya Muguwa fanga ɲɛma kɔrɔ an m'a mɛn k'a sera Suguni kɔ bandaw sigira an m'a mɛn fɔlɔ k'a sera hali Kati kan na a taara Faransi Faransi o tɛ wajibi ye n'i bɛ taa biri kɔmɔ la yen de n'i ye tile 100 kɛ i bɛ taa biri kɔmɔ de la o kɔmɔ ko e b'o si dɔn o de la ni min ye a nɛnkun ja ŋɛnɛŋɛnɛ n bɛ diɲɛ da aw ma ka sankolo tɔnɔbada ka dugukolo k'aw ta ye n'a taara biri kɔmɔ la Faransi ka n'a dala k'a bɛ yɛlɛma wajibi ka to ma a banna o y'a sɔrɔ a tun tɛ kɔmɔ ko dɔn wallahi tɛmɛn'an ye muru min ye a bɛ k'a dɔn nana Asumu Koyita de ka ci la min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ale bɛna Asumu Koyita a ye cise ni cikan dɔ ale da muru a bɛ k'a dɔn nin min filɛ nin min ye k'a y'a ɲini k'a fɔ gouvernement mɔgɔw ka n'u sigi ministre kɔnɔ dɛ k'u ka ye a bɛ k'a dɔn o ni jamanadenw ka ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o ka wuli ka se jamanadenw ma ko Asumu Koyita a y'o de jira waati min na ale tilara a bɛ k'a dɔn a ka péage la ni CNT maaw olu kɔni yɛlɛnna
nae k'a fɔ a ye waleya minnu fɔ an zona min ye aw ka dɔn docteur Choguel Kokala Maiga i k'a dɔn ko a tɛna sigi bilen dɛ a na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ basigi ani k'a dɔn ɲɛdakura bɛna jamana ma cogo min ani jɔsenkura bɛna jamana in ma cogo min i n'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen mago b'o la nka k'o tɛ se ka kɛ cogo si la fo jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka sɔn ka dɛmɛ na se transition ma n'o ma kɛ fiyewu a bɛ k'an yɛrɛ de la o a y'o min fɔ tɛ kaliya ka maa f'a ye min ye aw Bamakɔkaw n'aw bɛ mankan na anw minnu m'an ka cikɛ bugudaw n'an ka togoda la an kɔni ko awa min ye Choguel Kokala Maiga ye k'a ka taa fɔ Asimu ye ko an sɔnna transition a ka basigi jigi fara an sɔnna transition a ka se a danna jigi fara wa an sɔnna ka ko bɛɛ lajɛlen bila k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn i n'a fɔ a y'a ɲini cogo min Choguel Maiga a tɛmɛna a nana ni cikan ye Ala k'a kɛ o fɔlen ye a banna wa mɛ min f'i ye ni cikɛlaw sɔnna o ye diɲɛ sɔnne ye sabu nɔngɔnkolo gɛlɛya de bɛ bɔ kɔnɔbara la a banna awɔ an ka journaliste surumani dɔ bɛ a nɔfɛ ko Ablaye Kɔnɛ i b'a Ablaye Kɔnɛ dɔn Ablaye n b'a dɔn surumani don dumisɛn don wala n'ale taara Choguel nɔfɛ bɛɛ ka jan n'a ye ale bɛ caméra kɔrɔ ta ne o fana ye wajibi y'a kan n'a tɛna yɛlɛ dɔgɔnɔw ka yiri sanfɛ wajibi ye caméra kɔrɔ ta ye dɛ bari f'a bɛ yɛlɛ sɛji kan k'i jɔ walasa a bɛ k'o ye n k'a ka fɛn gasi de ye nin ye tuma dɔw la jumɛn an ka fɛn jumɛn yafa ma o fɛn surunya kɛ ne kun tɛ fɛ k'a fɔ wa ni f'a ka fɔ a ka faamu nisari a fana fiɲɛma yɔrɔ dɔ ye nin ye dɛ yɔrɔ dɔw fana na ja b'a la ko bɛ n'a nafa n'a Ala ka wuli ja ni sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn n'u b'a wele ko Zenit Bale Usumani Kulubali ni y'ale ka fasiri ye k'a Kubayi Nɛma Kubayi Deniba bɔ Kubayi Muso Kuta bɔ Kubayi o kumana an bɛ le pusta cɛmɔgɔjan ka sɛbɛn n'an ye le pusta Yumakɛ bɛ k'an kunnafoniya sɔmiya ni sɔmiya fɔra sɔmiya kɔrɔ tɛ min mana sɔmi min ɲɛ wa o tɛ Bamakɔ ka ta ye dɛ o ye cikɛ buda ko ye nka Bamakɔ sɔmiya mana fɔ ko Tegu o ye jinɛsogo daminɛ ne ye sogojugu daminɛna Bamakɔ a bɛɛ la na kɛra cɛ Ala kosɔn sa jizo a ma ɲi Ala jizo cɛnikɛ nɔ ma ɲi n b'a dɔn kojugu Yusu Yuma a ye fasiri kɛ a ko san o san fɔli sen kelen dɔn sen kelen Bamakɔ ka kɔni ni ɲani bi ɲɔgɔn na ni sɔmiyaji ko Tegu dugu ma ka ban kabi jikunaniw bɛ bi yanni Bamakɔ ka nisɔndiya wa a bɛ hami fɔlɔ k'o sabu kɛ jizo ni ji walankata min bi kɛ an ka sigidaw ni duw kɔnɔ san o san a bɛ tiɲɛni jugu de caman don Bamakɔ ka kunko ye layidu fana bɛ ta o san o cogo kelen na k'a fɔ ko lahala in ko yɛlɛma bɛ don a la yaasa an ka kisi a bɔnɛ tɔɔrɔ ma ko layidu tabaw k'u bɛ layidu ta u yɛrɛkun de ye nka a tɛ waleya jamanadenw ye dɛ fɛn min ye i ka dɔ layidu ye ko n'a taara jamanatɔw la san o san fɛn kelen n'u ko k'u b'u ɲɛsin a ko ma k'o bɛ k'a sira fɛ nka o tɛ Mali ye dɛ ko layidu a taba kelen pe wa a bɛ ale de bolo ye wa a tɛ tɛmɛ o yɔrɔnin kan dɛ Bamakɔ faaba don Bamakɔ ye duguba ye nka a ma duguba fari da fɔlɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko malidenw Ala la ko an ka fara ɲɔgɔn kan sa ko ni sa ko Tegu Bamakɔ k'a bɛ k'i ɲɛna ko dugu in ye tomɔnkolon ye duguba cilen k'a bila ko Bamakɔ bɛ k'i ɲɛna o cogo de ye k'o bɛ fɛn jumɛn ko fɔ sɔmiya mana se hami ani jɔyɔrɔ Bamakɔ de bɛ kɛ ji ye ten faaba kɔnɔna ko a ɲɛda bɛ yɛlɛma a ɲɛda bɛ yɛlɛma cogo di sirabaw lahala o lebu bɛ da kɛnɛ kan min ye sigidaw ye bɔnɛ ani i k'a dɔn sangalamaci don sigidaw ma ni ji nana i b'a ye k'a fɔ sokɔnɔnaw de bi fa tete o i ye sɔmɔnɔ ye i tɛ sɔmɔnɔ ye o i ye boso i tɛ boso ye o i na ji sɔrɔ i ka fili o sɔmɔnɔ ni boso jisoli dan t'olu ta ye kolonin kɔnɔ koyi an bɛɛ b'a sɔrɔ an ka bon n'i ma kɔlɔsi sa dɔrɔn sɔn bɛ minɛ e la sisan sɔn cogo di tan arajo sɔn ni tele sɔn kɛ k'a bɛɛ tigɛ sisan mais dɔ k'a kɔrɔbɔ kɛ o tɛna dɔn ko sumalaba ye sɔmɔnɔ ko kuma kɛra sisan o tɛna fɔ dɔn ko sumalaba ye nɛrɛ ye dɔ k'a kɔrɔbɔ kumana i si ti fɔ sɔmɔnɔmuso bɛ ka nɛgɛ la o kɔrɔ ye ko sɔmɔnɔbɔ kuma ti fɔ wa sɔmɔnɔbɔ kuma bɛ fɔ dɛ a b'a Yusu hali n'i tɛ sɔmɔnɔ i tɛ boso ye ni sɔmɔnya donna i na jisoli ka fili kɛ ka bɔ i ka so kɔnɔ Bamakɔ faaba ye nin cogo ye o fana i k'a dɔn k'a fɔ jinɔgɔw ani i k'a dɔn sanji yɛrɛ ko yɔrɔw tiɲɛni k'a bɛ a lebu de bɛ da kɛnɛ kan an ka ji walankata siraw minnu bɛ yen nɔ n'o ye i k'a dɔn ko kanivow ye olu dɔw fɔ an bɛ nɔgɔ jugu la nka o y'an yɛrɛ nɔ ye dɛ o kɛn bɛ ɲamanbɔyɔrɔ ye an bolo n'i tɛmɛna o dɔw da fɛ k'i ɲɛ da a kɔnɔfɛn kan a n'a suma ko a tɛ foyi jigin kɔnɔ ni fɔɔnɔ tɛ a b'i sin ka i k'a dɔn k'a fɔ fɔɔnɔ nege de bila i la o kumana
ko fɛn min ye nin ko ye sa ko Bamakɔ ɲɛda ni sɔmiya sera de i b'a lebu ye kɛnɛma jaja i k'a dɔn k'a fɔ lebu wɛrɛ bɛ Bamakɔ la k'o ye sɔmiya mana se a b'o bɛɛ lajɛlen walaki ko ni samiya kun bɔra ka ban bɛɛ bɛ nisɔndiya maaw bɛ sewa nɛɛma a bɛ na ji yɛrɛ tɛ hinɛ ye wa latigɛ yɛrɛ gulon tɛ ji la wa ni yɛrɛ sigi tɛ ji in cɛ ma wa an na taa ka ji to wa ni ɲɛ miiri ji n tɛ se ka bayira abana ko jon tara parara salia ala koso o kuma ni miri ji n tɛ se ka bayira o kuma Yusu ko ni i k'a dɔn k'a fɔ sako tew yana an ka sewa ko nɛɛma bɛna jigin yana an ka sewa ko sɔmiya bɛna ɲa yana an ka nisɔndiya ko hinɛ jiginna anw bɛ jɔrɔ maɲumako siran ani i k'a dɔn misimisi ani i k'a dɔn kɔlɔbɛ k'o de ye Bamakɔ ka ta ye sɔmiya mana se ko i k'a dɔn jigitigɛ dan don fɛn min ye k'a dɔn tiɲɛniw ye o bɛ don an bolola hɛrɛw kan tiɲɛni bɛ don an yɛrɛw kan tuma dɔ la niw yɛrɛ bɛ to koyi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko jamana a mara kɛbaa fɛn fɛn tɛmɛna bɛɛ bɛ layidu ta an na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ cogo min na aw ka kisi jisonko o tɔɔrɔ ma ani i k'a dɔn balawu minnu b'a ko kɔfɛ ko nka tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn layiduw bɛ taa nka foyi ti kɛ foyi kelen so dɔw bɛ jiboli sira la o kɛlen ka kura k'olu kan ka dɛsɛ k'a ci a tɛ se ka ci 260 minɛ 280 ni 260 o ye kelen 240 a tɛ se ka ci moro arayida k'a daminɛ hippodrome yan fan fɛ fo ka na se n t'a dɔn fo Moribabugu daminɛ la a fɔra bɛɛ ɲɛna u ye so minnu jɔ kabini tuma an bɛ bɛnkan na a y'a fɔ n k'u bɛ ka so ninnu jɔ n ko ji bɛ mɔgɔ commune 1 wuli siga foyi t'a la a waleyara o a ma waleya waati min na Bangon na ni aw ka yɔrɔ la ni ji donna aw kan wa ni ji nana k'a daminɛ Montana yɔrɔ la Burukasumugu place ka taa se fo k'a taa fo Jelibugu Montana tɛ dɛ k'a ta Jelibugu la ka taa fo Kulukɔrɔ o tuma e bɛ express da ninnu bɔ min o kɛ commune D fɛ commune D ni commune 1 bɛɛ n'i ta don a banna bɛɛ n'i ta don a banna c'est à dire bɛɛ bɛrɛ ma taa ni dili don i ma wallahi nka a tɛ lagilala ne ka président b'a bɛɛ ci ka bɔ yen a kɔni parce que n'o ci a ma ɲi dɛ u bɛ taa karamɔgɔw fɛ yen karamɔgɔ bɛ wuli ka taa a ma nin kɛ dɛ ka taa mɔgɔw ka so ci mɛ u bɛ mun bɛ tiɲɛ tɔw ye n'a ji nana dɔw yɛrɛ tɛ se ka sunɔgɔ ka so kɔnɔ ko bɛ ko la kana da o ma kana taa karamɔgɔ fɛ yen dɛ a bolola nasi ni furamugu ko tɛ yan karamɔgɔ to b'i k'a dun a t'i mago dilan Ala ta mana na wallahi karamɔgɔkɛ yɛrɛ to b'i k'a dun Yusu an bɛ taa ni kunnafoni ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a dagalen don jamana de k'a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lakana jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen na ko nka ko min ye i k'a dɔn jitɛmɛsira olu bɛɛ lajɛlen feerelen don k'o banta ye ka jitɛmɛsiraw minnu wula min ye i k'a dɔn k'a fɔ folon dilannenw ye ko caniveaux anw yɛrɛ fana y'o fɔ ɲama na k'a sabu kɛ ɲamabɔnyɔrɔ t'an bolo Bamakɔ ye faaba ye a kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko so jɔcogo si bɛɛ bɛ Bamakɔ ye i n'a fɔ duguba tɛ o kumana jitɛmɛsiraw olu feerela k'o bɛɛ kɛ du ye k'o banta ye o kumana so jɔlen don i k'a dɔn k'a fɔ jɔcogo dɔw la fo ka taa fɔ min kɛra ji tɛ tɛmɛsira sɔrɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko dɔw taara so jɔ hali badingɛ yɛrɛ kɔrɔ Ala ni jagɛlɛya fɛ o kumana dɔw y'a jɔ kɔdingɛw kɔnɔ Ala ye jitɛmɛsira minnu dilan dugukolo la o bɛɛ feerela k'o ban o kumana ko jɔn de bɛna jamanadenw n'u bolola hɛrɛw kuma bɔ jɔn de bɛna u kisi k'u tanga o ye jamana ka kɛta ye ni jamana yɛrɛ m'a kɛ jɔn bɛna kɛ o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko jamana min jɔ a jɔyɔrɔ la abada san o san ni jizonko kelen a bɛ i k'a dɔn Bamakɔkaw da la san o san bololatigɛlenya baara kelen marabaaw olu b'o waleya de fari da o kumana ko an b'an yɛrɛ ɲininka sa ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko min ye Bamakɔka ye a bɛ ɲininkali de la ale ka taxiw a n'a ka wusukuw k'olu bɛ taa min u bɛ i k'a dɔn sagalen minnu sara ni wusuku k'u bɛ taga min Yusu ko min ye i k'a dɔn ko fɛn minnu bɛ sara siraba fana taa ka seginw na n'o ye siraba matarafa fɛnw ye k'olu wari minnu bɛ sara k'u bɛ taa min sabu u bɛ sara siraba lebu filɛ nin ye kɛnɛ kan a tɛ ka don a la ko hali n'u ko u bɛ kura fana jɔ k'o ye samafuya ye o bɛ jɔ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na o min bɛ dilan wa ni min y'a cogoya ye ɲuman tɛ a yɛrɛ tɛ dilan si caya kama bi ka tɛmɛ dɔrɔn sini bɛ Ala bolo ko a caman y'o ye minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ olu bɛ baara kɛ a tila ka kɛ ɲɛna baara tɛ dafa o kumana ko ni damadankulu de bɛ anw da la san o san sɔmiya mana se i b'a ye k'a fɔ ni bɔnɛ kelen bɛ Bamakɔka bɛɛ lajɛlen da la ko ko Mali ta bɔnɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma kuma min fɔra k'o bɛ min a bɛna se wa ko jigiw kɔni b'a kan k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu nalen filɛ nin ye
n'o ye k'a dɔn kodɔnnaw ye ani maa faamuyalenw ye haka ja min yɛrɛ bilalen don an ka sigida lakanani o koɲɛw ɲɛnabɔli la ko maa don min dɔnko bɛ nin ko ninnu na kosɛbɛ n'o ye Modibo Kɔnɛ ye k'a dɔnko min b'a la k'a n'o bila i k'a dɔn sen ka yaasa lafiya o kana Bamakɔkaw da la Bamakɔkaw ka hɛrɛ sɔrɔ ten sa ka jiidi kɛ Bamakɔkaw ka Bamakɔ sigi la Bamakɔ yɛrɛ ka duguba kɔnɔ fari dati o kumana ko o koba in k'a kɔni min k'a disi da la nka a ma nɔgɔn dɛ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ f'an k'a dɛmɛ anw de k'a kɔkɔrɔma don anw yɛrɛ minnu ye Bamakɔ sigibaw ye yaasa an ka lafiya da bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara in ka ɲɛ a bolo. E bɛ Modibo Kɔnɛ in dɔn wa? M'a dɔn nin cogo la tan dɛ. Ale de tun bɛ CMDT la. Moro politique ko ni fɛn ninnu o y'a to u y'a bɔ CMDT la. A waati la a y'i présenté, je crois qu'a y'i présenté président nɔfɛ. K'a bɛ environnement dɔn dɛ. Awɔ, CMDT maa ɲɛmaa don. Yuma c'est des cadres valables. Mais politique ko sira fɛ u y'olu bɛɛ bɔ k'u bila kɛrɛfɛ. N'a ma politique to yen ka Mali ta. E ma cɛ bɔra ONUCID la ka na. Awɔ. U y'o kɛ maa fu ye jamana in kɔnɔ. Ko f'u ka lagosi s'a ma dɛ. A seginna ka taa a m'a ka bonya sɔrɔ. A tɔgɔ ye di? Michel Sidibe. A ma taa ka bonya sɔrɔ tun a seginnen. A banna. Yusu Yuma ka nɔbila sɛbɛn nin ye. Anw y'a bɔ le pousse kɔnɔ u ka bidon bɔli don. O ye politique kɛlɛ ta ka Igor sɛgɛrɛ. Bi diɲɛ bangebaaw la belebele dɔ ma Igor ta. Yusu Ntoribugu magojugu de b'a bɛn nɛɛma ma. A banna. O ye kelen ye. A ye Mali t'a den ɲuman de fɛ. Ne m'o fɛ a mɛnna yan. Ala k'an kunna ja. Moro an ka taa Kati. Fadenya jugu. Min ye aw k'a dɔn n t'a fɛ i ka kɛ fɛn ye. Ne yɛrɛ aw k'a dɔn n b'aw coron. Min ye aw k'a dɔn ɲɔgɔn juguya. Katikaw kɔ kan. Ɲɔgɔn lajaba katikaw kɔ kan. Moro ɲɔgɔn kɔniya katikaw kɔ kan. Nka min ye an mɛnna ka jɛjugu la cogo o cogo. An mɛnna ka fadenya jugu la cogo o cogo. A y'a sama cogo o cogo. Ni Ala ko k'a bɛɛ a bɛ k'a dɔn min ye dibi bɔ aw ɲɛma Moro a bɛ k'a dɔn a langolo jɔlen b'i ye. Ne m'a f'i ye n k'a bɛ laban so fila masa t'a la. Hali ye karamɔgɔ tobi ka dun a bɛnna la cɛ. Cɛ. Kati maire Moro a bɛ k'a dɔn n'o ye yɔrɔ Wɔlɛgame ani a bɛ k'a dɔn a ka adjoint Moro u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'u k'a kɔnɔ Moro a bɛ k'a dɔn u bɛ kasobonba la bi dɛ dɔwɛrɛ tɛ u yɛrɛ ka fadenya kojugu ani ka dɔn n t'a fɛ karisa ka kɛ fɛn ye karisa ka ɲɛta o nɛgɛ tɛna Moro a bɛ k'a dɔn ka sɛbɛnni kɛ ɲɔgɔn kɔ kan k'an na ɲɔgɔn yoro nka Moro a bɛ k'a dɔn k'a ko in bɛɛ lajɛlen a ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛbaajugu tɛ maa wɛrɛ dɛ dɔ bɛ yen ko Boubacar Traoré Boubacar Traoré Boubacar nin ma ɲa dɛ Moro i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a sama n t'a bila Moro a bɛ k'a dɔn maakɔrɔ dɔ ko ma ko n'i ko ko muso si ma ɲi ko a bɛ k'a dɔn ko fo n'a bɔra i ba la a ko e kana to ka t'i fa fana ɲininka dɛ ko n'o ye min fɔ n'a y'a sɔrɔ dɔ bɛ maa fana na dɛ ni bacɛ ko bɛɛ t'o dɔn o ni bacɛ ko ka ca Moro min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko maire si ma ɲi i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu ko ka ɲi. O ti ban maa ɲuman ti ban n'o tɛ so fila masa b'a ka dugukolo meleke o. A banna. Maa ɲuman ti ban dɛ a man ca bilen de. A banna. Ni ko maire bɛ ka ɲi dugudenw fana ɲininka n'olu ni ko dugu maire ka o dugudenw ɲininka. A dɔ la. Moro ninnu tor'o de la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la pôle économique et financier o nana ka na yɔrɔ Wɔlɛgame a n'an ka maa dɔw minɛ min ye aw k'a dɔn olu minɛnen sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ tuma min o y'a sɔrɔ awa maa dɔ bɛ yen Moro o ye premier adjoint. Premier adjoint u y'o sigi mairia la o kɔnɔ k'ale ka 76 nin na Moro a bɛ k'a dɔn min ye kama bi yongo disi bi gosi n y'a datu la wa n y'u da suwa. Binjeni ma ban. N dɔgɔna taa dɔn sanga fo. Siga tɛ nin na. Moro i k'a dɔn ale tor'o de la jaja a bɛ k'a dɔn ale yɛrɛ ye gafu min kɛ dɛ k'o ka jugu ni maire n'a ka adjoint saba in bɛɛ lajɛlen ta ye ale kelen. A tɛ nin ye k'a fɔ a tɛ nin ye ja binjeni ma ban. A maire maa b'i boli ka taa fɛn dɔ ta k'i dogo ka taa bila. Ka taa bila. Ŋaniya ala k'a ɲa ala k'an ŋaniyaw ɲa ŋaniya juguya ma ɲi. Maire adjoint Asuma Tɔnde don. K'ale ta bɛ san mugan gosili bɔ ci. A ta ka ca san mugan ya bɛ bɔ. Dibi Kati ma bonya.
Abeka bisagwa nafolola. Abeka bisagwa nafolola ni kati dugolola. Muro ale toro de la mi abekado abe meriala. Asigira abi ngwali yele. Muro abekado abe mabau fo. Abi kobau ke. Bi abekado nyera la ale bo la wati mina. Pole kono mgo ya wele. Eni ale ngasa baba ko ai ko albe ko meta nun to choro. Muro che do se faranywanga. Ya do kado so che kado akabagro. Ndi nun doe. Mi pole kono mgo mau ya wele. Mutu choro ku to no ni gatafe. Atararom na dro ya kambalam ne kablai. Labanjoro. Ko jale fana taka jugu Labanjoro. Bua kare Tarawore. Labanjoro turamakachi. Munturamaga ngogera. Fode Tarawore do de. Ade ibe turamaga si fo no atora tige nyumane ge. Oh wade. Turamaga nu fana ko atiga no ngona de. Awo anso no mo. Onyumai. Awo. Abulla ke. Wade. To fo go fa. Ai do go turamaga erete ko tula magare do. Ala ni gongo ai pusere uli tula. Moro mi avocado nyera la mer mi flane onaka avocado mi adjoni moro avocado yolu mine mi jekalo tle konodo samba flane mugani kele mi utkalo tle nani samba flane mugani kele moro avocado article 50 mimbe no bi talike avocado ni ko bele jelela mi 4 adjoint moro unana kano de blai trois berna ka 3 adjoint be yolu boy olu munun be ko disi gosi de ma do be moroko ikado hala data mana ajaba jeli ale de sudaka ale tara dro ka bla ko Mamadou Traoré amanyini ala adama ama purti ala la ala adama wallahi abetandi ala karabade ala bidini kati préfet ga adjoint oyo seben bela jeli bo ikado nyera la ka foko ode konin sigle do mi awkado ningo bela jeli nye amuro ko ni kuma kebe ka kati fade ga minye mado ka fola ko ningo imbe nyami worate bate dore de Boubacar Traoré muro bi ala re ko seben medde na mogo kaso bala parti sous mandat de dépôt parti laisse sous mandat mo be mi fo ni bla mandat de dépôt c'est que prison munye ni privé ka liberté là ya prison ali résidence surveillée c'est la prison kaso to ko maskele note ni ko ni sina bla le kana bla le garde à vue ita ya da e abe garde le vie mena reweni via ala ka nguna ja moro ni ngode te mena kati ban kati kaw ku ko la shi adola ma ku ko la shi bima ya do ko na fo ko mer mimbe no tiere la no an choro ne do ko no da ko ngo be ka kati ka be wolo gemni sadi ma do me wi ñu ko choro ni ma be malade olu rete fe ka manifin do hereti la manula abana o mo fana bi wa Boubacar Traoré ndeni ko be fe aretura agongona bi kaliya ka ma fate ala ka nguna ja jaw ya soro ale re mi nyaga mi kabri merna ka arjo sabashi ale katika wera mo ali kati meri sigira ala ka nguna ja ala ka zo nyama ya rabbi ni seme ay ni mbo soir de bama gono anta ta sugula anga ta sugula ala ka na ma sabashi nyama ha batoma angar gala ja podcast ni na ibse ka lajew ninga nanu gaske sangorota tewa wallahi gaske sangorota de indisani wallahi baro sanyina be par misi talege wallahi realisu ko bay ambe barça faga kara fargandi Barcelone mamro Messi kasirade farga blanda be ko wali dugu etage utukura ko kufu kata uyolu la sawali ko no te pere kunta toro mamdu no fe amajare misi dobe o kasira u ya la sawali ka dese ka nani ka dese fo joni misi ka dugu misi awo afa ale kawlenu bo anni kawte mabge ma fe ka soro funa tew misi rere ko ni ma fiana ala jani ndade wallahi abinu ko no rego ka anga bangu ko mate ko dugu kulenga mate ko extraterrestre jebi to ka me ko jugu abana wende fo ama to ayre kasira fa bi sanjigi mi re digira la besika carrière belo bani kirisma mina wa cristiano nandu sube cincin no ni ceja lugo laga ceja lugo la mon cristiano ko kera nandu sube cincin Messi a été meilleur joueur wallahi du monde wallahi si ballon d'or babolo durube ubolo bos mamuna sepela cristiano rega ko maba
Bon, dɔw wulilen don ali Mamadou Tale min filɛ PSG la dɔw bɛ fadenya ta ka PSG sɛgɛrɛ sa ko a ma taa fɔlɔ yɛrɛ a ma taa fɔlɔ kuma bɛ sen na PSG bɛ fadenya sɔrɔ ka sɔrɔ Mamadou mana a baara dɔw yɛrɛ ko PSG laban kɛra cimetière des joueurs ko des joueurs mourants o mourants taara fo demi-finale la yan a baara Messi Salim Lene. Oui, kabako ke. Ala est ligue noga oui. Un mourant avec un copa. Abara. Une coupe copa. Abara. Un mourant. Kiri Europe sera coupe d'Europe sera non. Messi comme Messi wala kribe Messi nyabi. Messi tara copa ta ka di Brésil ma. Argentine ma. Amala ke gelema. Abara. Ala magelea. Ay di Mariam la ku mari. Abara. Tabari fasiri. Yusu metemeni fasiri ngaika do minye mangutu ye jifere la kumbala. Ko jibi ya duru. Abara. Bamako mi ya jane. Ibi jisa duru ka mi kata nyegere ke drometa. Oui, Bamako jane de. Bamako kadi. Wallahi, ode Bamako jane. Ka jisa duru. Kami kata nyegere ke drometa. Ala Bamako. Ni ne Bamako yo. Ne sare ko be tare goi. Andi nyambo moko adola ana beya ko be na vana finya do abara yusu la sirène mba leta ninye la sirène ta ibai kafoko Ibrahima affaire Brahma Touré kuma nyama amangutu ye dugula mini aiwa ko minye ka do dabolo kurawiye ani ko kurawiye ko olu fana be ka kana manunu to fonse kata afe ni ku tindin kata afe koi yusu ko o dabolo kuraw ni ka do fe ngura munu yera ko ina ko siga kembe mamunu na ku to de ka tindi ko ikado Brahma aga ikado ko do reko ka faledo o ko o seben o kungango kibarea mmbe ikado donki waru barakela ko fo ambale make Brahma Touré ni to akoni sebe koro forasa ay ko fe mi ikado ka fo ko abna to amna family cha man soro dona na tawla sikana ma uluka ko tabuluka jinye dongo do ko gerente to de be bunya ikado sikana ma udala sika kembe mamunu na ka fo ko Brahma ko lu de ya anikaraba ay ko fe mi ikado alna ya soro fere ni dabali betege ka kiri ka buruja ka kiri tigilama ko lubo dabulu la nuku papa kibai ka fo ko osima to uluku ka barabla ko sabu be ka koroninge alibi Brahma ko siga keme munu na ku yafa unu deme bajugu ani siga keme ma munu na ku luye deme dunya ya wureta ku segere ko nene mbela jele ko bu dala ambe domine ko bi malikono ani malikoka dugu fana keita ale ni fasiri la sirène ngono dugu fana gafola akoko minye kado ni ngo inta bolo ko dogo kun temene ibai ka fo ko akere kado bisibasa ni bilisa nyami danye Burama aga ko ina fe mimbe ikado talike Burama retunu ni ngola dogo kanda nyana aiwa ko sere olube ka wele kelengele ko sere kologirindo bino ajigi dale do minga ka fo ko ikado aleka kuna fono mbe ikado blasralike ko fona kishira fali toro maudongo awo abana o sere ko fana kisira fari toroma ka talen koroko kiritigila ma ofeni ngata ka dandigalike abe min don ko ina ko bela jile madani ga bela jile basakilici o ko ikado ko dok mefe ko fana nikene karaba ko karaba mako yanno o ko niye ninko inta ka laje ko nga ko mashite ikado sere abuguna tike kelendo o ko no ma wala nga kuna fone olu ko ni bora ka charifa bela jile fe o re fana ki boy mi nye ikado ka fo fransika o ka kuma so ko ka mlaskide mimbia no Serge Danieli ale fana yi ka do akuma ka bela jile wala le ko kuna foni labana kuna foni jere sirawo akoni mankutu e jin lamine no réseaux sociaux yi yusu ibai ka fo ko fe mi ka do kuna fonu ulu ya jira ka fo ko mi ka do madoye kutumina nikene karaba sabu atara shere yake o kuma mi ka do ningo mankutu koni abela be itafo Allah o fasiri cha mangera Facebook ka ayi ka dangarli cha mangera ikado Serge Daniel refana na mamunu mbugo kewa ko lu fiefie nu folofolo le de dokoi ko Serge Daniel ko te ikado dongi baru barakele ko fo journaliste ko francika ka espiondo o ko abe ka baraka Faransi de tokola febe fora Serge Daniel masabu ni kuna funi ni bole adakono yusu ibai ka fo ma fe ka témoin do bole dro ko awo menai abafoke ube na information dro de journaliste ke ko te foko ya cha to aka barake o kuma na ko kera ikado ka fo do nyi leseli ko gwenge Serge Daniel la o kuma na ko ikado dunan jamana chama mbi ulu bela jile ka kuna funi sira ubata ni kamale ngofole fendo Serge Daniel ye o kuma na kwa de ledo ni ngo nuna kwe kabaya
y'a ka baara daminɛ wa jalakili ani k'a dɔn nani ni dɔgɔyamaw ko tale do k'a sɛgɛrɛ fan caman fɛ koyi ko Serge Jora ni Nasabu Jidigule Bamba ye k'a dalilu ye mun ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ko nani ni k'a dɔn k'a fɔ mankutu tiɲɛw k'a ma foyi bɔ nin kamalen ka baara taabolow la a b'a ka baaraw kɛ a b'a ka sɛbɛnninw fana kɛ o kumana ko sɛbɛnnin ni baara mana boli maa min kɔni ka taabolo kan k'o ka kalifa de bi tɔɔrɔ o kumana ko minnu bɛ yen n'o y'an ka jamana maa ɲɛmaabaw ye ani jamana maraba jɔnjɔnw ye ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko n'a y'a ka reportagew kɛ ko journaliste yɛrɛ k'a ka reportage ye ko n'a kɛra tiɲɛ kan ko n'a ma kɛ a kɛra maa min kun kan n'a m'o degun fiyewu k'i b'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ o kumana ko i k'a dɔn ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sa fɛn min ye i k'a dɔn fo ka taa se kalo bɔɲɔgɔnko ma i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni kɛra kuma carinen ye ko laɲini kɛra ko ka seere dɔ fa seere min taara dantigɛli kɛ Burama ka tununi kow kan ko maa dɔw bin'a kan olu tun bɛ fɛ k'a ni kɛnɛ karaba ko Ala y'a kisi ko tentative d'assassinat o kumana Yusu o fana tɛmɛnen kɔ ko Burama ka sɛbɛn a kɔnɔko la n'o ye Birama Ture ye a sɛbɛn min filɛ nin ye ko i k'a dɔn ko maa dɔ fana minɛna ni k'o don bɛrɛ la ko kungo la o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko chroniqueur sakɛ Abdoulaye Nyangi ko chroniqueur Abdoulaye Nyangi k'ale minɛna ko k'a don bɛrɛ la k'a sabu kɛ nin ko in ye ko sabu k'a ye kuma caman fɔ kuma minnu ne olu ye i k'a dɔn kuma gwɛlɛnw ye min bɛ tali kɛ Général Musa Jawara o ka minɛnin ko kan n'ale yɛrɛ ye i k'a dɔn service de renseignement o ɲɛmaaba kɔrɔ ye anw fɛ yan nɔ ko officier supérieur don k'a minɛnen don ko kumana ko serejugu seereya k'a bɛ o dɔn k'a dɔn ko bɛɛ i k'a dɔn Birama ka tali yawu ni ka taa a don bɛrɛ la fo ka taa se a tununi ma pelengetew Yusu k'a dɔnko b'o la o ko minɛni min kɛra o ko la o sɛbɛn kungo la dɛ ko Abdoulaye Nyange ko nana ɲini i k'a dɔn ka kiiri tigilamaw k'u lagosi kosɛbɛ ko ka tila k'u dɔgɔya ko ka tila ka i k'a dɔn kumaw fɔ k'a fɔ ko kiiri k'i k'a dɔn ko bin kɛra Musa Jawara kan ko kiiri tigilamaw tɛ ka kiiri kɛ sariya kɔnɔ nin ko la ko Abdoulaye Nyange ka kumaw cayara k'o fana minɛna ni k'o don bɛrɛ la k'a jira k'a fɔ ko a ka jɛɲɔgɔn juguya ko tiɲɛnikɛ jɛkulu juguw fɛ association des malfaiteurs a minɛkun kɛra o ye o kumana fɛn min ye k'a dɔn maa min yɛrɛ bɛ ni siga kɛ b'o la n'o de y'a ko yɛrɛ tigi ni tigibatigiba ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye Karimu Keita n'o ye jamana ɲɛmaa dafirilen Ibrahim Boubacar Keita denkɛ ye o kumana Yusu ko ale de i k'a dɔn ko yɛrɛ ale de tɔgɔ ka bon ko in na kosɛbɛ o kumana k'a a ɲininen don bi kiiri tigilamɔgɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ ka laɲini kɛ kɔnɔwarikaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u ka nin cɛ in ci an ma o kumana n'u y'a ci ka na ani min ka kan a n'a bila o minɛn kɔnɔ o kumana ko yanni kiiri tigila a natɔ kana n'an ka wariw yɛrɛ u m'a fɔ ko a gansan kɔni tɛna o a bolo fila lankolon ma taa lankolon tɛ na a taatɔ ni awa carton taara awa ji carton a kana n'an ka fɛnw kalama journaux dɔ y'a fɔ k'a taara ni fɛn awa carton kɔnɔ o fɛn kɔni a kana n'an ka fɛn a ka fɛn fɛn a kana dun ye dɛ dɔ dunna la sa koyi sabu kaba taara a bɛ n bɛ diya la dɛ ale ka mbɛndi ma jɔ ba de sigilen don sigi tɛndɛrɛ la a banna awɔ ba kɔni bɛ ala kan kunaja ka taa ka ba to bolo la a banna den mun b'o kɛ barika b'o la dɛ Yusu o kumana ko a laɲininen don kɔnɔwarikaw fɛ u ka nin cɛ in ci an ma o kumana kɔfɛ min ye k'a dɔn laɲiniw ye a dɔ la ko ani a jɛɲɔgɔnjugu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛra sababu ye ka nin an ka dɔnkibaru baarakɛla in k'a latunu ani minnu kɛra sababu fana ye k'a ɲini k'u bɛ seere ye ko k'o fana nikɛnɛ karaba ko nin bɛɛ lajɛlen bi ɲini jiɲɛma jɔlen na maa caman ko nin b'a jira k'a fɔ ko maa caman sen bɛ nin ko in na cogo caman tɔgɔ lanɔgɔlen bɛ nin ko in na o kumana ko dɛmɛ ni dɛmɛbaa juguya ko caman ta ye o ye ko dɔw yɛrɛ k'u b'a kalama ko dɔw ta yɛrɛ ye o ye ko min ye Général Musa Jawara ta ye sa i b'a ye k'a fɔ ko u y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ dɔ kalama a ko la ko a minɛkun y'o ye ni ka taa don bɛrɛ la ɲininkaliw ka ta k'a sɛgɛrɛ ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu fana sen bɛ ko in na ko bɛɛ na t'i yɛrɛ sɔrɔ kiiri bunna kun kan kiiri o na kɛ i ka dɔn Birama ko kun kan sa dɔ kɛra nin ko in na Nugu fana Keita a ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ la sira nin kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu ma fa ko kuma bɛ ko min na ne bɛ to ko ta k'o fɔ k'e b'o ɲɛfɔ e n'a fɔ o kɛra ɲɛna ayiwa olu ye kodɔn karamɔgɔbaw ye koyi kodɔn karamɔgɔ tɛ dɛ fɛn dɔnbaliya de don n'o tɛ kaso tile kelen muru ka taa ten a fɔlɔ ye nin ya a ma dɔw k'a la ka fana cɛ ni bɛ miiri muso ni denw ni kɔ la ayiwa i tɛ sɔn k'i da don fɛn na fɛn min t'i ɲɛ a y'a sɔrɔ minnu ta b'u bolo da la dɛ ala ka kunaja moro an ka indépendance min ye a bɛ k'a dɔn sapeur pompier maaw n'o ye protection civile olu kɔni wulilen don a minnu da sunɔgɔ minnu bɛ don tasuma na an nɔfɛ minnu bɛ a bɛ k'a dɔn jizon minnu b'u fili ji la a bɛ k'a dɔn k'o ni di anw yɛrɛ kama kasaratɔw ni kisi ka olu kisi n'i kɛra sapeur pompier kuma dɔ la i bɛ taa su dɔw ye walahi n'i ka baara tɛ i t'a fɛ k'a y'i ɲɛ na
a bɛ min da yɛrɛ kun kan i ka latigɛ kɔnɔ ala de b'a dɔn. tasuma bɛ don an bɛ jɔnni wele. Allahu akbar. E ma ye fu bɛ wele ko soldat de feu ya. Jizo mana wele an bɛ jɔnni wele. Olu ye soldat de inondation ye. O bɛɛ tɛ kelen ye. A bɛɛ ye kelen ye. Soldat de feu ni soldat de inondation a bɛɛ de ye olu ye. A bɛɛ ye kelen ye. Ah voilà. Ani soldat de protection civile. Protection civile. Maaninfinw yɛrɛ kanani. Maaninfinw yɛrɛ kanani. Ala. Ala ka barika don ninnu na koyi. Ninnu bɛna maa dɔw ta lahala dɔ la. Ni maa min kunkolo ka fiɲɛ i bɛ kɛ kunkolotɔ de ye. Walahi. Ala k'an kisi. Moro nka ninnu b'o bala bɛɛ lajɛlen la la i k'a dɔn awa maa dɔw kɔni bɛ ka lagosi ta k'olu sɛgɛrɛ min ye syndicat de la protection civile du Mali. Moro aw k'a dɔn olu kɔni ye kunnafoni di kɛ nin kɛra juma dɔ olu ka dɔn tile 8 min ye aw k'a dɔn a kunnafoni di dɔ wɛrɛ dɛ min ye CNT maa dɔ bɛ yen n'o ye Nusari. Mun kɛra ayi an ka taa CNT maa dɔ bɛ yen ko Nusar i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko jamukan dɔ fɛ i k'a dɔn k'ale y'a jira k'a fɔ ko Mali mago bɛ min ye wolomasiri taban jolenw de la maa mago bɛ maa minnu n'u b'u yɛrɛ di faso ko la minnu n'o ye aw k'a dɔn an ka wolomasiri taban jolen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maa min bɛ yen ko n'i tɛ se o la ko ne tɛ fɛn dɔ l'armée la i k'a dɔn k'u kɛ ko n'u u ko olu ta ko ko t'olu bila sapeur pompier la yalima u ko t'olu bila service de gardiennage la. Ni mun kuma y'ale ta ko ni surasi min ma jo o kumana minnu bɛ sapeur la a fɔra ale ye k'olu tɛ jolenw ye a bɛ tɛ wolomasiri tabaw ye gendarme ni soldats ni polisi kwali caman de bɛ sapeur pompier a bɛɛ wolomasiri taba ye gardiw b'a la bɛɛ b'a la ye a b'a la a bɛ sɔrɔsi si jumɛn nɔfɛ a y'a sɔrɔ ale bɛna bɔ ni dɔ ye a yɛrɛ tɛ fini ta an k'a ye a b'a la moro a bɛ k'a dɔn o dakabana kuma min ni a bɛ k'a dɔn nin kumabaden fɔ moro a dɔgɔyama de don lajabali de don dɔgɔyama de don i seri ka ko la moro denmisɛnnin dun minnu y'u garaba politique ko la dɛ i bɛ ka taa dɛ an mago tɛ place la moro bilahi a bɛɛ bɛ cogoya ka tila ka t'u danbe bila wɛntɛrɛ la a banna a bɛɛ bɛ cogoya hɔrɔnya ni danbe k'a bila wɛntɛrɛ la jigi kun b'olu kan ko sini ma sini jamana ko ɲɛnabɔlaw don nka a bɛɛ y'a yɛrɛ kun feere nafolo a banna ka hɔrɔnya ni danbe tiɲɛ moro ka hɔrɔnya ni danbe tiɲɛ i ka dɔn awa min ye ko ni surasi min bɛ yen ko n'o t'a ka baara dɔn k'u k'olu cɛ ka t'olu bila sapeur pompier la yalima u k'u bila ka taa service de gardien société de gardiennage la o ti dɔwɛrɛ minnu bɛ gardiennaya la moro n'u b'a fini don waati min na a ye nin kuma fɔ sa n'a y'i da jana a kɔrɔ ko ale kuma b'a fɔ i ka dɔn awa min ye fɔ a b'i disi gosi n'a kuma ye min ye jaja awa ka dɔn sapeur pompier an kɔlɔsibaw an kisi minnu b'an kisi i ka dɔn awa min ye waati gɛlɛn dɔw ma olu sigilen diminen don a ye lajaba de ta k'u sɛgɛrɛ a y'u dɔgɔya de murunin da jagojugu b'a tan fara koyi a banna awɔ moro mun nana ni hakilina y'ale kun na protection civile ɲɔgɔnna sɔrɔdasi bɛ yen walahi sɔrɔdasi bɛ ba kelen bɔ o bɛ tasuma minɛ ne ye k'a bɛ don a la a banna sɔrɔdasi bɛ ba kelen bɔ o bɛ jiso walakata ne ye k'a b'i sen bila a la ayi sɔrɔdasi bɛ ba kelen bɔ o nata i k'a don banabaatɔ gɛlɛn ta gwara la ayi mais n ko yen nɔ kolonɛliw bɛ yen commandant bɛ yen moro capitaine bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen u ka taa n'a ye protection civile la a ka kalo 3 k'u bolo u ka walanda d'a ma CNT ko tɔw y'a fɔ ale kɔ a banna awɔ ka taa protection a yɛrɛ ka fini ta kalo 3 u ka walanda d'a ma n'a bɔra o la nasa kuma cogo la moro a ni kumabaden fɔ waati min na i ka dɔn min ye protection civile maaw ye olu ka syndicat olu kɔni wulila a ko Nusar bɛ nin fɔ olu de ma Nusar bɛ nin fɔ mais Nusar k'a dɔn k'a fɔ awa min ye maa ladamunen bɔ olu fɛ yen maa minnu b'u yɛrɛ dɔn o b'olu fɛ yen maa minnu ye jamana kanu o b'olu fɛ yen n'o ye patriote ye moro k'olu de b'u di jamanadenw kɔsɔn olu bɛ si u ɲɛna olu bɛ don tasuma la olu bɛ don jiwoyo la moro olu bɛ don fɛn bɛɛ lajɛlen la wa ni kasara jugu kɛra ko jɔn bɛ wele olu de ko don ko n'a fɔra wali sara min bɛ d'u ma la a t'u sara bɔ nka u b'a kɛ o la ale bɛ min hɛnɛ tile kelen i b'a sɔrɔ o ka ca ninnu dɔw ka kalo 2 sara ye nka u jɔdaw tɛ kelen ye walahi jamana in kɔnɔ u jɔdaw tɛ kelen ye o tuma Nusar ye nin min fɔ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro a bɛ ka dɔn k'a ye kuma jugu fɔ dɛ a ye filibatɔ kuma fɔ o tuma ni Nusar a ka segin a kɔ an dɔnnen don dɛ nin tɛ kuma ye dɛ ni sugu la i bɛ bɔ de a ye yafa ma hali société de gardiennage k'u bɛ adamaden n'u bolola hɛrɛw de kisi k'u tanga jɔda t'olu la jɔda b'u la kɛ olu de tɛ ka jɔyɔrɔ caman fa bi wolomasiri tabaa tɛ yɔrɔ min a b'a la
yala ama fuko bara langulon de wa o ma ale ni de kese sa ni min tese ka sorasiya nya o yo desele o kana blani dese bato bugu nuna abara ma bo de jirawo no bara langulo yi aya fo cheni akasiga ko kuma manya akasiga ko filakle o dagale do kuma manya demseni politicien nu ane aka demseni chroniqueur nu na afin croqueur anaka journaliste ce que se croit des journalistes vedettes là aya fo na ka sabali ma ba may journaleux croqueur alimentaire arrivis o de ka chambini arrivis o de ka chana yere wi Allah ka hunna ja amesigi kuma inga Allah ka hunna ni sebe moro ani mo ene parangono biso madena Yusu ni ene panambla 26 mars mbaleta ni 26 mars eta ikado ni sogo songo gelera jege ikado efoni sogo tununa jege songo gelera ikado moningela oyulu katareye ngani ye chokoroba do e ko kondo ikado jigoro ni duguledo bwakare sangare ka fola ka shibita sambi woro ani woro la ala yu kalfa ala den sheki obe kondo bulo ala barkalla kondo donne do naka salamaya naka mumuni yayi kondo donne do naka jama moyaye kondo doneno naka kungukene adamadenya tabiya nyuma sinzini kondo chokoroba do kondo ka kulo ka gelende ala ya bogo akulo donjogo nya ikado anege kai hali kondo donedo sigida kono kusebe ka foko moni gera korodo okumana kwa akoni akunye moni jo nga ikado kai moni damne akalo fly ninye ko ikado mingera balana koye kondo ay moni damne abe ko klishika werebe kondo dami ndejege mona towda okumana ngale ka moni abeke ikado ulaklenu wati kata do ikado fitri afalaka nina o kaka jege mo bike o wati ula abe fo wati mako 19h kata se 20h ma kondo baka frike oro segere naka jege mo ne unye o sigile do bolon kono bebe yin segere o kuma kondo no yanga chokoroba moningela nye adola ka ala na baka jege fere songola naka na kuma sera ale rem na soro ikado ka fo aka fere ke oro fale do ka soro jege mana folo ala ni ikado ka fo kondo aka so jege songo kadi anana yoro mi abe fo ikoro sugu jara kondo bitaka so buruburu ya tai o mi nye ikado ka fo ko nindo kamasa ibai ka fo ko kondo adola ko abeta ikado misiri la ina fo korolingo abaka ko beke ina fo korolingo ngaka la jege mo wati no koni sera ato bla fuyi o ni do kamasa ko kondo akajige klofere ko damasige alawa ka sabu ke juye kalo klebi sabani kele temene bo kara sangare ga fola akugo kondo ko dansigira akajige klofere la chugodi bomi ye kondo isa ka tumita jege minu mine ko jaja kondo reka moni tate ka bita jege mine na uka jege de salo uka ka do shijola dali jo munu mbeke o kuma ko jigoroni ka done do bela jele fe ka fo negenya tani woro no ko ndana gusira ka ba moni kela chama mbi so sigere o basuru ye joga min soro ka bo so mala ka so watila o be ikado dobo utato sa ube ka do shijo ubo dano e dali jo ye jo mi mbishi ikado ko ubo de daka soro ka tu so kondo bodon jige mona korodo gundo babulo kondo kado ka fo ka ba to fo jige mona ukata so lere fla o kofe alibisoro ka moni ngemina on taninga danganda segere abaka wotro nita o ya ikado aka moyen de transport kondo bitaka wotro la ninga to meru aka jige mine ikado ka fo aka la ko aboke okuma ko ja abita to ka jodale de dobi na yemi soro la abo booro mi hop abaka borofa kaka sfirike ro segere o ba soro jama jomega kondo soro kono songo dumantigi chokoroba ka toro de lasa ibai ka foko minye jige monawi uluma family alifo soro akola ngani do kondo bita ani jige mona ubika be ubika na so uluko ne ma ali siga ala uma bisiki kefiu sibiri temene ikoro ai wa fe mi ka do kondo ka kondo ai bokare sangare ka fola atara mi yigado atara ka baradam ne wati mina a haglila tigale ko ngomira na mode jiga mona kamale ni dobe jale nyina naka bese ko aga jiga tige bese ko SD de balala ka sigi kabna ka bese ta ona na soro ka do shije abe kundugu ga abi kundunu ga bochugo me abi kundunu ga boti abi jo dobe chugo me abu dobe ti ale makuma kui amato ali so minga kala funangani yi senatilia ningi tama senungunga kataka bese ta ki senatilia ka so segere
kɛ ka taa mɔnikɛla tɔw wele ko jaja an ka jɔw bi si fɛn tɛ sɔrɔ a la cɛkɔrɔba ye jɛgɛmɔ daminɛ cɛkɔrɔba ka sugu ka di ja sugu ka di anw de kan koyi ko cogo di ko kɔndo de b'an ka si jɔ la yen nɔ k'a ye n'an ka taa u ye ɲɔgɔn cɛ ka na kɔndo sɔrɔ a b'a ka baara la dɛ cɛkɔrɔba a ɲɛ da mɔnikɔnɔ filankɛninw ka kuma tɛ yen u nana ka na kɔndo minɛ sɔsɔli ma y'a la koyi bolo minɛnan bala kɔnɔ o kumana ko yaasa ka lajaba d'a kan ko cɛkɔrɔbaya ma kisi nin ma koyi sijɛya ma to u ma wɔlon koyi k'u ye kɔndo ba de bɛ wolo fo k'a bila su bila yɔrɔ la u ɲɛ b'a la k'a fɔ a dɛsɛra u y'a ta k'a su ji la yaasa a ka ɲɛma tigɛ a sulen kɔ ji la n'a ɲɛma tigɛra u y'a bila a ka wotoro kɔnɔ ka sɔrɔ ka garde-corps d'a kan ka so sɛgɛrɛ awɔ ka taa n'a ye f'a ka so o kumana ko nin don kɔni a ko kɛra lebu ye nka kɔndo ka jɛgɛ ko a kɛra a bolo nin cogo ye ko yala ka a n'a dabila wa sɔmi dun bila man di Bokari Sangare ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu Moro waati kɔrɔda an bɛ taa Kaya an bɛ ɲang fo min y'an ka cɛkɔrɔba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Jayi Sibi Mama National Moro an b'a fɔ Kayi Plateau ka Kayi gouverneur fo n'o ye Musa Bala Sumare Moro ni tununi sɛbɛn dɔ ye Madame Majasa Jakite a ko k'a bɛɛ lajɛlen kunnafoni min ye a k'a dɔn ko ale kɔni bɛ ka kɔrɔmuso o ka mana ɲini mana bilen min n'an b'an ka minɛnw bila a kɔnɔ ni a k'a dɔn a ɲinana kɔ taxi kɔnɔ min ye a kɛra utukado tile 3 san 2021 a nana kɔ taxi dɔ de kɔfɛ o kuma a k'a dɔn a kɛra yɔrɔ min n'o ye Bakɔ Jikɔrɔni golf ye ani Banangabugu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Banangabugu lycée Ibrahima Ly o fanfɛla na min ye taximan ni ko n'a ye nin kunnafoni mɛsa a k'i jija ka weleli sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ko ɲaama do koyi delili do a k'a dɔn a ka weleli kɛ 76 44 77 64 yalima 98 36 76 76 yalima Renouveau la a ka weleli kɛ o ye 20 80 08 08 walasa awa ma ko fɛrɛ nu busu ka minɛnw sɔrɔ cogo min na minnu ka minɛn tununa Ala ka ɲuman se u ma nin tɛ ban a ko la nka tuma dɔ la a bɛ k'i ɲɛna ko taximani yɛrɛ b'a ko kalama nka client yɛrɛ dɔw jigitɔ fana b'a ta k'a sɔrɔ taximani yɛrɛ ma ye mana dunan ye awɔ i k'i jija i kana na o de y'ali silamɛ o de don wallahi yan'an ka don i k'a dɔn communiqué filanan kɔnɔ an bɛ foli kɛ siralakaw ka denbaya ye n denw don min ye filabugu la u sigiyɔrɔ bɛnnen dɔ ye Burama Sila ale n'a furumuso Gundo ka taa se Fode ma ani i k'a dɔn Kaka ani Jabi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo n denw don Yusu o tɛmɛnen kɔ nin ye laseli ye min ye i k'a dɔn silama denmisɛnw olu ka tɔn min bɛ Musabugu yan n'o y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye ayiwa k'u bɛ sigida a n'a lamunu bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko u bɛna i k'a dɔn k'a fɔ min ye seko ni dɔnko su dɔ la ɲɛnamaya ka bɛn ni utukalo tile 9 ye 2021 san in na o bɛna kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye i k'a dɔn hijira o san yɛlɛma seli ye hijira san yɛlɛma seli min ni ko o bɛ hijira san 1443 o b'o kofɔ o kumana ko ɲɛnajɛw ni i k'a dɔn k'a fɔ o la ɲɛnamayali bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ min ye sigida yɛrɛ a kalansoba ye n'o ye école fondamentale ye min bɛ Misabugu kɔnɔna la yan o ndolaci kɛnɛ a bɛna kɛ o kan ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 21 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye baaraw bolodalen don nin cogo in na i k'a dɔn wajuliba o bɛna boloda Imam Madu Kɔnɛ ale bɛna i k'a dɔn o wajuli boloda min ye i k'a dɔn tokorokoyaw ni i k'a dɔn ɲɔgɔlɔnbɔw ye olu fana bɛna kɛ ka taa se poyi ma n'o tɛmɛna min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ a kalanbaw olu fana bɛna o seko n'u dɔnko jira kɛnɛ kan n'o ye démonstration en arts martiaux ye o tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn ni sanko yera la i n'a fɔ samiya ko don ayiwa wula tile ni sanko yera la ayiwa don a kow bɛ bɔ a dɔw kɔrɔ nka i b'a ye k'a fɔ a bɛ yɛlɛma k'a kɛ kuranɛ kalanba ye o nɔgɔni fɛ ka na kɛ kɛnɛ lankolon kana to ayiwa i k'a dɔn dalayilu a n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kalan o kɛnɛ kan misiri yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye Misabugu o misiri kɔnɔna ye k'u dalen don silama bɛɛ lajɛlen k'a dɔn u ka yeli la nin kɛnɛ in kan u bɛ bɛɛ lajɛlen barikada yan'u ka se kɛnɛ in kan ko wasala Moro waati a sera an ka bɛɛ fo ni Ala sɔnna a k'an bɛn inchallah